Benata e kilinde margacen daw bala alundaw bala ando anim bala Zudaw bala. Zudaw. awo bala Babadaw. babandaw Ndo daw. kata se awa Nyira to nyange. suma so dugudige Nyira to nyange. opma Anjokoroba dama. anya chokoroba baro ke. nyangina kumanga fari abindaw bala baranga bugula re Basite. kumanga fari Nyina ko injara. Saba anjokoroba dama ikaro ceremony bane ko fe. Anjokoroba dama yanga chokoroba baro ke. blogo na Aywa nere ni passer na tege daw. Ante ngume nywana me kanga chokoroba baro ke. Waso dimsa undame tulongela. Dimsa ngume tulongela. Ulube foliro la. Anjokoroba dama banga baro la. ende sare Eko chukodi. Eko chukodi. amagenyane beluruka ga mamuga amagenyane Bas de bisbeta ni sibeta yusu sorde bamako ameta enjoy anye segina bido bolido feminye saonsa aywa mekalo tle muganduru obi dom belebele ba kofo sabu farafina tola do ye oye nanye para nyekelenge kun wo kono ikaro sa 1963 feminye mekalo tle muganduru ye ikaro farafin jamana wo aywa mabese ka fuku bela jere farla nyonga kake kuluye kake jekuluye kun lena kele hakilina min ngumbe odo kama o ye k'a fɔ ayiwa an bɔra colonisation na n'o ye nasaraw ka mara ye o kumana sisan an ka kɛ an yɛrɛ ye maa kelen tɛ se k'i jɔ i yɛrɛ kolo la jamanaw u ka fara ɲɔgɔn kan janko farafin jamanaw min b'a to an ka sɔrɔw n'an ka nafaw an bɛ se k'olu bɔ cogo min na sabu ko kɔnɔkulu jɛlen bɛ bi fɔ n'a farala ɲɔgɔn kan fanga bɛ kɛ a la fɛn yɛrɛ hakilinaba kun y'o ye hali n'o y'a sɔrɔ o don ni bi cɛ gɛlɛya caman donna farafarali dɔw kɛra a fɛn min kɔni ye a san o san mɛ kalo tile 25 i ka dɔn nin seli a bɛ ɲɛnamaya i ka dɔn farafina hali n'o y'a sɔrɔ gɛlɛya ma ban a fɛn min kɔni hakili ɲuman caman y'an ka fara ɲɔgɔn kan i ka dɔn o bɛɛ a bɛ dilan don min u k'a ma ko organisation pour l'unité africaine OUA dɔɔni ka taa ɲɛ san 2001 nana se hakilinaw bɛ sen na nka tɔgɔ nana falen k'a kɛ union africaine ye san o san mali fana dun a tɛ to kɔ ni nin don sera an b'a sɛbɛkɔrɔ ɲɛnamaya don yɛrɛ kɛra kununko araba mɛ kalo tile 25 2022 san in na fɛn min anw fɛ Mali la yan lajɛba o kɛra farafina yɛrɛ ayiwa yɔrɔ min tɔgɔ d'an bɛ farafina la an ka ma ko Tour d'Afrique i ka dɔn jama lajɛ belebeleba kɛra ye jamana maa ɲɛmaw olu caman u tun bɛ kɛnɛ kan premier ministre Sogɛli Kokala Mayiga ale tun bɛ yen ka taa bila ministre caman na ninnu bɛɛ lajɛlen nana fɛn min ye maliden caman fana ye olu bɔra ni ka taa fara u kan ɲinɛn dan ye kumako min tun b'a la o de ye k'a fɔ gɛlɛya caman bɛ farafina bi janko baloko gɛlɛya an bɛ se k'o ku an yɛrɛ la cogo min na ani fɛn min fana ye adamadenya dɔnniyaw bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan cogo min na waasa ayiwa sigida ɲɛta ni sɔrɔ ɲɛtaw olu bɛ se ka sabati n'i ye Mali dun lajɛ Mali ye jamana min i ka dɔn n'an bɛ taama ka taa farafina jamana wɛrɛw la maa caman fana bɛ taama ka na an fɛ yan fɛn min ye Mali ye i ka dɔn yafa jamana don Mali i ka dɔn min ye jatigiya jamana o fana don Yusuf Fasiriba ka kuma na nin kɛnɛ in ka ye fana minisiri min ɲɛsin bɛ i ka dɔn maliden minnu sigi bɛ jamana kɔ kan ani farafina ka keleya yɛrɛ o sabatili kama Alhamdu Agi Ilɛn ale tun bɛ kɛnɛ k'a ye kuma ta kuma min kɔnɔna na a y'a jira k'a fɔ farafina ka keleya wajibi de don i ka dɔn a diyara an ye a ma diya an ye diyagoya ye fara ɲɔgɔn kan ye sabu ka d'a kan ala y'anw de bɛn gun kelen ma n'a bɛ wele ko kɔntina n'an ma fara ɲɔgɔn kan n'an fara-farala maa si ka nafa tɛ o la o kumana fɛn min ye kelenya ye a k'a ka wajibiya de hali n'o y'a sɔrɔ gɛlɛyaw bɛɛ an ka fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ k'an bila o gɛlɛyaw sanfɛ min kɔni b'a to an bɛ se ka lafiya cogo min na a ko n'i y'an ka jamanaw ta k'a lajɛ janko Mali anw ka constitution yɛrɛ kɔnɔ sariya sunba farafina ko kuma o b'a kɔnɔ an ka hymne national jɔnjɔ farafina kuma b'a kɔnɔ e m'a mɛn yan pour l'Afrique et pour toi Mali farafina ko kuma b'a kɔnɔ a banna o kumana fɛn min an ka hymne ye n'o bɛ an ka jɔnjɔ yɛrɛ ko fɔ ayiwa farafina ko kuma a b'a kɔnɔ o b'a jira k'a fɔ Mali a jɔyɔrɔ bonyana kosɛbɛ nin jɛkulu ye a dilanli la wa don o don Mali bɛ baaraw de kɛ ka walew sigi sen kan min b'a to farafina ka kelenya a bɛ se ka kolo sinsin cogo min na n'i ye ko in ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ fɛn min ye i ka dɔn jamana ɲɛmaaw ye u ma to kɔ nin ko in na fɛn min ye minisiri ka kuma ye Alhamdu Agi Ilɛn a ye kuma caman fɔ a y'a jira k'a fɔ Mali a ma to kɔ sabu san 2018 décembre kalo la an ye fɛɛrɛ dɔw sigi sen kan an ko ma ko politique nationale en matière d'intégration africaine i ka dɔn baaraw sigira sen kan n'i dun y'a lajɛ fana ko fɛn min ye baara dɔw fana kɛra 2018 2018 ka taa bila 2022 la an k'o ma ko plan d'action ka se ka fɛɛrɛw kɛ min kɔni b'a to farafina ka kelenya a bɛ se ka kɛ tiɲɛ ye cogo min na
a ko n'i ye farafinna ta k'a lajɛ an ka laɲini laban kan ka kɛ min ye danger kana kɛ farafin jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ a banna frontière kana k'an ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ lajɛlen ka taama ka bɔ ɲɔgɔn na an bɛ ka nafa ka se ka sɔrɔ o la a ko n'i y'a lajɛ sɔrɔ ko ta fan fɛ farafinna de ye gun ye gun min ni diɲɛ nafolo bɛɛ de bi yan a banna nka a tilacogo fɛn min ye kɛlɛw ye nafasɔrɔ ko nin bɛɛ lajɛlen kɔni kɛ bɛ gɛlɛya ye ka farafarali kɛ farafinna yɛrɛ nafolo ani a nafa yɛrɛ an t'a sɔrɔ fiyewu a banna maa wɛrɛ de bɛna ta ni ka taa n'a ye minnu hakili labaara a ko fara ɲɔgɔn kan n'o kɛra an yɛrɛ de bɛ se k'a nafa bɔ ani diɲɛ maa tɔw fana bɛ se ka jɛ a la nka n'anw fara farala i ka a bɛɛ lajɛlen bɛ taa bɛn maa wɛrɛ ka tɔnɔ kɔnɔna la o ye kojuguba ye fasiri b'a ye mun fɔ ale bi a ko n'i y'a lajɛ Mali ma to kɔ dɛ jɛkulu o jɛkulu n'a bɛ sigi sen kan an ka fara ɲɔgɔn kan a kɛra farafinna bakuruba ye o a kɛra i k'a dɔn ko min ma ko sous-régional n'o ye i bɛ gun fa min fɛ i n'a fɔ Afrique de l'Ouest Afrique de l'Est Afrique centrale Afrique du Nord olu tɛ sous-région ye a ko a mana k'a fɛn o fɛn ye an bɛ bolo min kan hali CEDEAO n'o ye farafinna tilebiyafa o ka tɔnba ye an b'o fana l'angolo ka gure o yɛrɛ ayiwa sigili la sen kan Mali yɛrɛ jɔyɔrɔ belebeleba yera o la fɛn min ye farafinna ta belebeleba fana ye n'o ye i ka dɔn Union africaine ye an jɔyɔrɔ ka bɔ a la kosɛbɛ a ko Mali yɛrɛ de ma to kɔ n'a fɔra ko fara ɲɔgɔn kan n'a fɔra ko bolodi ɲɔgɔn ma n'a fɔra ko dɛmɛ Mali ma to kɔ tiɲɛ kɔni don bi na gwɛlɛyaw bɛɛ hali o CEDEAO min filɛ nin ye gwɛlɛya baba ni Mali cɛ bi nka dɔɔni dɔɔni Mali bɛ CEDEAO la hali bi koyi hali ni gwɛlɛya bɛɛ i ka dɔn wulikajɔw bɛɛ ka kɛ cogo bɛɛ lajɛlen na min b'a to i ka dɔn ayiwa sɔnɔgɔya a bɛ se ka don kow la cogo min na a ko diɲɛ yɛrɛ bɛ dangan min na bi diɲɛ ɲaamin bɛɛ diɲɛ kɛmɛ funufunu ye diɲɛ kɔni kɛmɛ gwɛlɛya so ye bi ko n'an m'an jija ko adamadenya yɛrɛ dɛ adamadenya yɛrɛ ka ɲɛnamaya n'an m'an jija k'a bɛ ban a bɛ ban Surambie bi ni ka dugu jaa bolo diɲɛ ɲaamin ka se hakɛ ma bi Yusu ko ni fɛɛrɛ ma kɛ a dɔw b'a la adamadenya yɛrɛ a ko bɛ sɔn ka gwɛlɛya an bolo dɛ ɲɛnamaya yɛrɛ faratiba b'a kan Agilɛri a ye kuma caman fɔ nka a ko k'ale dalen don fɛn kelen na farafinna ka kisili ale dalen don o la k'a sababuya kɛ fɛn min ye hali ni gwɛlɛya bɛ an kan n'an kɔni sera ka fara ɲɔgɔn kan hali bi ka fɛɛrɛ kɛ hali bɛnbaliya n'olu bɛ yen an bɛ se ka tɛmɛ olu bɛɛ lajɛlen k'a ka kundenna kelen lajɛ k'an fanga kɛ kelen ye an k'a tɔnɔ bɔ a banna a ka kuma la hali bi a y'a jira k'a fɔ fɛn min kɔni ye ayiwa farafinna ko ye Mali tɛna to kɔ i ka dɔn o de kɛra sababu ye ka taa nin ko in ɲɛnamaya Tour d'Afrique la fɛn min ye ayiwa montée des couleurs ka se ka taa drapeau kɔni yɛlɛ premier ministre ɲɛna ani ministre caman ɲɛna o kɔni kɛra waati kununko min bisara kosɛbɛ a kɛra taasibila ye a kɛra miiri don ye min b'a to hali bi an ka dɔ fara baaraw kan farafinna ka kelenya a n'a ka yɛrɛma hɔrɔnya o bɛ se ka kɛ tiɲɛ ye cogo min na o fana tɛmɛnen kɔfɛ Ablaye Diop ale ye sɛbɛnni kɛ ale ka ayiwa kunnafoni sira min bɛ an ka ma ko Twitter ale ye sɛbɛnni kɛ o kan Ablaye Diop yɛrɛ ye ministre min ɲɛsin bɛ an ka jamana ani jamana wɛrɛ ko ɲɛnabɔ ma ale kɔni y'a jira k'a fɔ dɔwɛrɛ tɛ an kan ka sira minɛ sisan o ye an bɛɛ lajɛlen ka kɛ kelen ye les États-Unis d'Afrique o kɔrɔ de i ka dɔn jamanaw bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan an ka kɛ jamanaba kelen ye min kɔni b'a to an bɛ se ka ɲɔgɔn ka tɔnɔ bɔ ale kɔni y'o sɛbɛn a ka kunnafoni sira kan an ko ma ko Twitter ayiwa diɲɛmaa fana ye o ye n'i y'a lajɛ fɛn min ye 25 mai kalo tile 25 ɲinɛn da k'a sɛbɛkɔrɔ ɲɛnamayara i ka dɔn Tour d'Afrique la premier ministre kun bɛ yen drapeau kɔni yɛlɛnna ni ka tila ka kuma caman fɔ min bɛ farafinna ka ɲɛtaa ko fɔ nin ye mun ye sɛbɛn ye an y'a salo ka bɔ Espoir de Bamako kɔnɔ Youssou Traoré an do an na awa min ye farafinna an do an na a bɛɛ lajɛlen ye kelen ye nka hakiliw de ma baara i ɲɛ nin tɔn o tɔn na a sigili la Mali kolo gɛrɛla a bɛɛ la a banna OUA CEDEAO a bɛ fɔ cogo di UEMOA ale ka taa se Liptako groupement ninnu ma o na jɛkulu fɛn fɛn bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ a sigi don Mali de fanga bonyana a ko la kosɛbɛ nka don o don nafakow ni kɛlɛw ni fɛnw ala k'a ko nɔgɔya ala k'an bɔ an jugu bolo bisimila sɛbɛn b'i bolo an bɛ alternance an b'ale ta o ka kɛ l'alternance n'an y'ale ta min ye a bɛ ka dɔ dasumusumuni kɛra n'o ye a bɛ ka dɔ sondage a bɛ ka dɔ transition min ye a bɛ ka dɔ a bɛ cogo di nka min ye Mali mɛtiri ale ni sisan a bɛ ka dɔ min ye olu ka ko ma kɛ kelen ye olu ka ɲɛfɔli ma kɛ kelen ye maa ka hakɛto min ye fondation Frédéric Ebers ale a ka dɔ ale ye sɛgɛsɛgɛli kɛ min ye a ka dɔ mars kalo tile 13 fo ka taa se avril kalo tile 4 ma san 2022 min ye a ka dɔ sɛgɛsɛgɛli in kɔnɔna na sa u y'a jira k'a fɔ maa 99 maliden na maa 10 o maa 10 maliden na maa 9 k'olu ko olu kɔni nimisi wasalen don transition a bɛ
avocado akata bolola Bismillah. minye avocado centre d'études stratégiques pour l'Afrique o min be no ye avocado américain olu ka avocado jɛkulu dɔ ye n'olu fana bɛ da sumuni kɛ n'o ka sɔrɔ avocado Pentagona olu kɔni ye a jira k'a fɔ awa min ye tiɲɛ yɛrɛ la i ka dɔn ko bi ko gɛlɛya bɛ Mali kan dɛ ko démocratie taasira la ani lakana taasira la min ye avocado ani baliko taasira la min ye olu kumana nin bɛɛ lajɛlen kan u y'a jira k'a fɔ avocado ko min ye gɛlɛya bɛ Mali kan olu la dɛ nga ni avocado Frederick Ebert n'ale y'o fɔ maa kɔnɔntɔn min ye avocado ninnu kɔni avocado olu y'a jira k'a fɔ awa n'o ye César ye k'a fɔ awa bi Mali kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ awa min ye démocratie ko kuma tɛ lakanabaliya o ɲanen don min ye avocado du dɔw bɛ yen k'olu kɔni tɛ avocado dumuni kɛ ka wasa olu tɛ balo dun ka wasa i n'a fɔ sɔgɔmada tilelafana ani surɔfana nka a bɛɛ n'a ta min ye an dɔn na avocado min ye tiɲɛ yɛrɛ la min ye avocado ko société civile k'olu kɔni ye avocado min u kɛra sababu ye embargo kɛra sababu ye ni ka dankari olu la min ye avocado nin ko bɛɛ lajɛlen ye i b'a ye k'a fɔ awa min ye ko lakanabaliya ani kiiri bondanko kan ani démocratie min ye avocado tiɲɛ yɛrɛ la i b'a ye k'a fɔ awa min ye a kumana nin bɛɛ lajɛlen kan min ye avocado ko awa min ye ko kɔni o maa bɛ se k'a fɔ ko o ɲana ko maa tɛ se k'a fɔ ko o ɲana cogo si la k'i n'a fɔ avocado farafinna woroduguyanfan yɔrɔ caman i n'a fɔ o bɛ cogo min na bi an dɔn min ye avocado César i ka dɔn a kumana ko kabini avocado coup d'état fo ka na se bi ma ko an bɛ avocado adamadenya min ye sɛgɛsɛgɛli minnu n'olu y'o kɛ i ka dɔn adamadenya o ma sabati lakana ma sabati démocratie ye avocado ko o sen dar'o kan k'o tereke an dɔn na avocado nin ko bɛɛ lajɛlen Youssou Sissoco ale ye nin fɔ avocado alternance kɔnɔ min ye M Yatara ye ale kɔni y'a jira fana k'a fɔ min ye CEDEAO ka sanction kalo 5 tɛmɛnen ko le Mali tient bon. Le Mali tient bon. Baasi tɛ. I ma kɔrɔfɔ ye. An bɛ bolo ɲuman kan. Ayiwa. Ma. Andon ale fana kɛ bɛ ka walawalali kɛ i n'a fɔ ko Ahmed Sékou Touré ale y'a fɔ cogo min na i ka dɔn awa min ye k'ale bɛ awa k'a dɔn sa sɛgɛn na ko ka fisa awa k'a dɔn k'i danna mɔ maaw ka di nɔfɛ. Bisimila. A bɛ bɛn o. Anon i ka dɔn awa min ye UEMOA ale ni awa k'a dɔn CEDEAO olu ka ɲangini min taara k'an sɛgɛrɛ a kɛn bɛ k'o bɛɛ lajɛlen walawala ani COVID-19 fo ka taa se lakanabaliya min b'an fɛ yan i ka dɔn awa ko n'i y'o bɛɛ lajɛlen jateminɛ ko awa k'a dɔn ko ninnu a lajɛra min ye ka jamana ka a ɲɛnakili minɛ a la ka fiɲɛ tigɛ a la ko nka a bɛɛ n'a ta Ala k'an kunna diya. Amina. M Yatara fo ka taa se Youssou Sissoco ma alternance kɔnɔ bi sɔgɔmada in na an y'a sama ka bɔ ale kɔnɔ. Alternance an b'u fo Youssou Sissoco k'a fo dantɛ foli min na ne bɛ sɛbɛn dɔ jaso an k'a ma ko 22 septembre Youssou hakili jurufile o de bɛ ji sɔrɔ maaya kɔlɔ la fɛn min ye an ka taa cakɛda belebeleba la min ye an ka ji ni kungo kɔlɔsibaw ye eaux et forêts k'u fo k'u waleɲuman dɔn u ka ɲɛmaaya so i ka dɔn direction nationale i ka dɔn baara ɲumanba dɔ kɛra yen ntɛnɛn mai kalo tile 23 baara in tɛ dɔwɛrɛ ye fɛn min ye fasokanu baara a b'o kofɔ a bɛ baara ɲɛtaw kofɔ sabu ka d'a kan ministre min bɛ o ɲɛmaaya la n'o bɛ i ka dɔn monsieur Modibo Konɛ kofɔ a taalen kun don eaux et forêts u dagayɔrɔba la u ka ɲɛmaaya so la fɛn min kɔni ye drapeau yɛlɛ ye ka t'o kɛ sɔgɔma joona fɛ fɛn min ministre Modibo Konɛ ye a nanen i ka dɔn ntɛnɛn mai kalo tile 23 a kunbɛra ni k'a bisimila a kɔni kɛra nisɔndiya belebeleba ye fɛn min ye drapeau yɛlɛw ye i ka dɔn u y'o kɛ k'o tile kosɛbɛ k'o cɛ ɲɛ kosɛbɛ i ka dɔn o min yɛrɛ bɛ fasokanu a b'o ko fɔ n'i ye ji ni kungo kɔlɔsibaw u ka ɲɛmaaya so a filɛ nin ye ɲamana k'a bi kalo damadɔ bɔ bi na fɛn min kɔni ye Modibo Konɛ ye a kɛ bɛ k'u laada sigi ayiwa laada ɲumanba don i ka dɔn cakɛda caman bɛ bi na fɛn min ye drapeau yɛlɛ ɲɛmaa yɛrɛ fɔlɔ de bɛ na an ka jɛ ka drapeau yɛlɛ fɔlɔ ka sɔrɔ ka tɛmɛ ni baaraw ye a ko nin don kama a kɛra nisɔndiyaba ye fɛn min ye eaux et forêts ka ɲɛmaaba ye directrice nationale ale yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan n'o bɛ madame Kanute Fatumata Konɛ kofɔ fɛn min ye a masurunamaw a n'a baarakɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen tun bɛ yen fɛn min kɔni ye eaux et forêts tenue ɲuman tenue ninnu jɛ ka ɲi han o kɛn bɛ k'u jɔ ɲɔgɔn dafɛ u ka sɔrɔsiya kumaw b'a la k'olu fɔ yarɔ sɔrɔsiya kɔni tɛ taa makama dɔw kɔ u bɛɛ lajɛlen kɔni i ka dɔn u b'a la k'o baaraw kɛ fɛn min kɔni ye ko a cɛ ɲɛna kosɛbɛ eaux et forêts caman olu bɛɛ lajɛlen kɔni nana ani baarakɛyɔrɔ ye maa caman u bɛɛ lajɛlen nana 8 heures
hymne national i k'a dɔn o sigira sen kan o tɛmɛnen kɔfɛ hymne tɛmɛnen kɔfɛ kuma caman olu fɔra min bɛ baara yɛrɛ taabolo a b'o ko fɔ fɛn min ye ministre Modibo Kɔnɛ ka taa se directrice nationale ma i k'a dɔn n'o bi i k'i ɲininka madame Kanute Fatumata Kɔnɛ ko fɔ n'i ye kumaw ta k'u lajɛ ministre ka kuma na a y'a jira k'a fɔ k'a bɛ eaux et foreaux fo k'u waleɲuman dɔn u bɛ baara min na baara gɛlɛnba don a b'u jija hali bi u k'u ka baara k'a minɛ sɛbɛ la jamana ɲɛmɔgɔ fana na fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ u kan ka bila minɛn min kɔnɔ k'u bila o minɛn kɔnɔ min b'a to an bɛ se ka lafiya cogo min na Yusu ni eaux et foreaux baara ta k'a lajɛ baara gɛlɛnba don sabu ɲɛnamaya yɛrɛ dulon bɛ ale de la Yusu ni ji tɛ yen ɲɛnamaya tɛ yen ni kungo tɛ yen ɲɛnamaya tɛ yen ni jiri tɛ yen ɲɛnamaya tɛ yen nin bɛɛ sirilen don ɲɔgɔn na maa minnu bila mɛ k'o kɔlɔsi k'o baara kɛ an kan k'olu dɛmɛ u ka baara la fɛn min ye Modibo Kɔnɛ ye ministre a y'a jira k'a fɔ k'a bɛ eaux et foreaux fo dantɛ foli min na fɛn min kɔni ye tile kɔrɔ san kɔrɔ cicɛn na i ka dɔn olu de bɛ yen an ka kungo bɛ se ka makara cogo min na an ka baganw ani an ka jibolisiraw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka makara cogo min na olu b'o baara de kɛ maliden bɛ se ka lafiya cogo min na a y'u jija k'u ka baara in da ba la ayiwa jamana ɲɛmɔgɔ fana na fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ o ni minɛn min kɛ u ka bila o fana kɔnɔ a ko fɛn min ye gɛlɛya minnu bɛ yen k'a ma ɲinɛ o kɔ dɛ sabu eaux et foreaux bɛ bi bi in na maa dɔw bɛ yen maa yɛrɛ minnu kɔni i ka dɔn ni maa t'u si dɔn u bɛ taa bin eaux et foreaux kan u bɛ dɔw bana u bɛ maa yɛrɛ dɔw faa koyi a k'o bɛɛ lajɛlen ye gɛlɛyaba ye k'a ɲɛ b'a la a b'a dɔn nka fɛn bɛɛ lajɛlen kɔni na kɛ ayiwa an ka eaux et foreaux u bɛ se ka kisi cogo min na k'u tanga k'o baaraw bɛɛ lajɛlen fana bɛ sen na an ka kungoba ninnu fana kɔlɔsili i n'a fɔ forêt classée min bɛ tiɲɛ fa la dɔw fana taa bɛ i ka dɔn o bɔrɔtɔ bi bi in na o kɔni ye gɛlɛyaba ye nka guliyajɔw bɛ sen na min b'a to a bɛ se ka segin faso ma cogo min na a ko eaux et foreaux u bɛ baara min na maa tɛ se k'a fɔ k'a ban ale kɔni de b'u fo k'u jija u ka baara la min kɔni b'a to hali bi i k'a dɔn ɲinifɛn bɛ se ka kɛ sɔrɔ fɛn ye ministre Modibo Kɔnɛ a y'a jira k'a fɔ hali bi fɛn min ye farati caman o dulonnen don u kan a ko nka fɛn min bɛ yen n'o bɛ lakana ko fɔ fɛn min bɛ yen n'o bɛ fɛɛrɛ ɲumanw ko fɔ k'olu bɛɛ lajɛlen na sigi sen kan sabu ka d'a kan ko bandiw tɛ se anw na fiyewu i k'a dɔn anw de bɛ se sɔrɔ bandiw kan a ko n'i ye nin lajɛ nansarakan la n'i y'a mɛn ko des gens sans foi ni loi o kɔni ye wagabo yɛrɛ tɛ bilen o tɛmɛna wagaboya kan sa o ɲɛ jigitigɛbaw o kɔni ye hakili tɛ maa min na mugu tɛ fɛn na ala ni min y'a jɛ a b'o kɛ nka u na anw sɔrɔ u ɲɛ ye sabu anw fana ka eaux et foreaux i k'a dɔn cɛ gbɛlɛnw don a ko baara minnu bɛ ka kɛ eaux et foreaux la n'a b'u degun k'u na fɛn bɛɛ lajɛlen fana kɛ o gɛlɛya bɛ se ka wuli ka bɔ yen cogo min na Modibo Kɔnɛ a ye fɛn jumɛn fana fɔ a y'a jira k'a fɔ baara bolodalen caman fana bɛ yen min b'a to eaux et foreaux baara yɛrɛ bɛ se ka san sɔrɔ k'o baaraw fana daminɛna olu bɛ sen na ale ka kuma tɛmɛnen kɔfɛ fɛn min directrice nationale ye i ka dɔn madame Kanute Fatumata Kɔnɛ ale ye kuma min da kuma min kɔnɔna la a ye ministre fo k'a waleɲuman dɔn ministre ka na ale ka cakɛda na bi ka na ayiwa drapeau yɛlɛ kɛ ko ale b'o waleɲuman dɔn kɛ ministre ye ani fɛn min ye ministre fana ye k'a b'a hakili sigi k'a jira a la k'a fɔ ayiwa a ye baara kuntilenna minnu fɔ k'olu bɛɛ lajɛlen fana na baara kɛ ka kɛ ni ministre kuntilenna ye min kɔni b'a to jamana bɛ se ka bɔ nɔgɔ la cogo min na sabu baara min kalifan bɛ olu la ji ni kungo kɔlɔsili baara gɛlɛn don ko nka u na fɛn bɛɛ lajɛlen kɔni kɛ ayiwa baara minnu bolo dan bɛ i ka dɔn ministre fɛ k'a bɛɛ lajɛlen bɔ a dafɛ kelen kelen min b'a to i ka dɔn jamana ɲɛmɔgɔw i ka dɔn u hamina o bɛ se ka nɔgɔya cogo min na an ka jiko n'an ka kungoko la ani an ka jamana yɛrɛ waati yɛlɛma kɔlɔlɔ minnu bɛ yen i ka dɔn kɔlɔlɔ bɛ se ka fiɲɛ an ka cogo min na hali k'o kɔlɔlɔ yɛrɛ ɲɔni ka bɔ yen i ka dɔn a bɛɛ lajɛlen bɛ bila o minɛn kɔnɔna la fɛn min ye directrice ye madame Kanute Fatumata Kɔnɛ a nisɔndiyara kosɛbɛ a y'a jira k'a fɔ baaraw bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ sen na nin don fana kama ayiwa karamɔgɔ kala dɔw fana bɛ an ka ma ko formation des formateurs o baara ninnu don kun kan ka kɛ ministre yɛrɛ o baara ninnu don bɛɛ lajɛlen kɔni kɛ a kɛra nisɔndiyaba ye ntɛnɛn mɛ kalo tile 23 eaux et foreaux u dagayɔrɔba la ɲamana i ka dɔn nin kɔni kɛra nisɔndiyaba ye ministre a kun bɛ yen fo ka taa se i ka dɔn directrice nationale ma madame Kanute Fatumata Kɔnɛ ani min ye i ka dɔn eaux et foreaux caman o fana eaux et foreaux ka baara ɲumanba don ko maliden bɛɛ lajɛlen k'u dɛmɛ min kɔni b'a to an bɛ se ka lafiya cogo min na ja k'ale y'a daminɛ an y'a bɔ 22 septembre la eaux et foreaux ɲɛmaa ye madame Kanute Fatumata Kɔnɛ awɔ Kanute ani Kɔnɛ an na n'olu bɛɛ y'an denw ye a bɛ ɲɛ o Kɔnɛlaka Jaralaka n k'i ɲininka n Jayilaka Dawulaka a ma ɲuman ka don a nka kelen kelenninw bɛ yen wani madame Kanute Fatumata Kɔnɛ o ye ɲuman dɔ ye Zumana Dawu o ye ɲuman dɔ ye ani jɔn don ɲuman kelen kelenw bɛ yen o ma i kanu bɛɛ i b'a fɛ ka mun fɔ ne fana bɛ n ta fara a kan Marakatɛ Dawu ye ɲuman dɔ ye Bamin Dawu o y'a ɲumanba ye ani Ami Dawu fana ka b'u la a ye k'a ma ban de a tɔ tɛ bilen koyi
Oto jumɛn Ah, i jɔ ka miiri. Bon est-ce que an ye minnu fɔ à part ça. An ka to ta. Est-ce que a tɔ bɛ yen bilen. Da kana fara kɔnɔ min tigɛ. Anan. Bisimila. An bɛ sɛbɛn da min ye an ka sɔrɔ taasira. Sɔrɔ. 22 septembre an b'ale ta. An ka taa Dubaï. Mun bɛ yen. Dubaï. Dubaï ta in dɛ. A ye nin ye kunnawolo ko ye. Bisimila. I ka dɔn awa min ye. O fana an ka taa. An ka avion ta ka taa. Ɲɛtaa ko ye. I bɛ groupe. I bɛ groupe awa i ka dɔn ani builder worldwide. Olu awa i ka dɔn min ye u n'a kɛ sababu ye. Ayiwa. I bɛ groupe yɛrɛ awa i ka dɔn min ye jɛkulu dɔ anw ka jamana kɔnɔ. Mali kɔnɔ yan. I ka dɔn u bɛ baarabaw. Baarabaw awa i ka dɔn u ka ko ɲɛsinnen olu de ma. Antoine min ye awa i ka dɔn a maa ɲɛmaa min bɛ yen. N'o ye Ibrahima Jawara. Ibrahima Jawara. Mɛ kalo tile 23 tɛmɛnen. Ibrahima Jawara kelen yan. Awɔ. Burama Jawara kɛ. Usine Son PDG. Ani n b'a dɔn. Ale de Ibi Group. Bisimila. Antoine min ye Burama Jawara ye. Ale kɔni taara ka taa aw ka dɔn min ye Kurubongare kɛ. Kurubongare ye aw ka dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la. I ka dɔn nin yɔrɔ kofɔlen. Ni a bɛ usine belebele n'o bɛ jɔ Dubaï. A ka dɔn awa min ye ale ka vice président Ibrahima Sila ale tun bɛ yen. Ani a ka directeur général min aw ka dɔn n'o ye filiale Magi. Antoine aw ka dɔn Claude Zoglo. I ka dɔn awa business worldwide. Antoine aw ka dɔn min ye ni usine min filɛ nin ye. Ko a na kɛ sababu ye. Burama Jawara ka fɔ la min ye aw ka dɔn awa min ye meuble. Meuble dɔ wɛrɛ tɛ. I ka dɔn an ka awa salonbaw kɔnɔ yalima an ka sarawosidabaw la. Fɛn minnu bɛ yɔrɔ minnu bɛ yen. Ani fauteuil ɲumanbaw. Fauteuil belebelew. Ani armoire ni aw ka dɔn o n'a ɲɔgɔnna caman. I ka dɔn awa min ye o meuble ye. Antoine ko awa usine nin b'o baara de kɛ. O min ye maliden dɔ de taara ka to o usine jɔ Dubaï. N'o ye Burama Jawara ye. Antoine aw ka dɔn waati min na a kɛra sa. Min ye aw ka dɔn Burama Jawara. Ale yɛrɛ y'a jira k'a fɔ awa min ye tiɲɛ yɛrɛ la. Nin min filɛ nin ye aw ka dɔn nin kɛra nisɔndiyaba ye. Ale kɔni bɛ min fɔ. Min ye an ka hakilina juru caani. Ka bamayɛlɛma don k'o la hali bi min ye ka ɲɛtaa sabati k'o la hali bi min b'a to aw ka dɔn diɲɛ bɛ se ka kala ɲɔgɔn na cogo min na n'o ye mondialisation ye. Bisimila. Antoine min ye aw ka dɔn PDG Burama Jawara builder aw ka dɔn worldwide. Antoine aw ka dɔn fasiriba ka fɔ la n'o ye 22 septembre ye. A ko i ka dɔn awa min ye aw ka dɔn farafinnaw Moyen-Orient n'o ye arabula fanfɛla ninnu ye. Antoine ka taa se yɔrɔ wɛrɛ ma. Dɔwɛrɛ tɛ aw ka dɔn dɔnni ye ani ka dɔn hakili jagabɔ ani fɛɛrɛw bɛ tigɛ walasa yiriwa bɛ sabati cogo min na. Wa a bɛ kɛ sababu ye min ye aw ka dɔn diɲɛ sugu a na taa an kunda o kan. Ayiwa. An n'an kunda o kan min ye aw ka dɔn nin bɛ kɛ sababu ye min ye aw ka dɔn a groupe maa bɛɛ lajɛlen min ye aw ka dɔn ka wuli ka jɔ kɛ hali bi ka baaraw bɛ sabati cogo min na min ye aw ka dɔn Burama Jawara ale kɔni y'a jira k'a fɔ min ye aw ka dɔn Dubaï ni nin usine bɛ sigi ye wa i ka dɔn a ye awa ko hali bi ko bienvenue à l'usine. Antoine nin ye maliden dɔ ye i ka dɔn a ye foli ani tanni a y'o lase aw ka dɔn i bɛ groupe baarakɛla bɛɛ lajɛlen ma ani aw ka dɔn maa o maa bɛ yen n'u bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ i ka dɔn awa min ye ko hali bi u ka a lajɛ k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka baara kɛ hali bi u ka dusu ta ka baara kɛ walasa ɲɛtaa a bɛ sabati cogo min na. Awɔ. Jawara taara usine de sigi Dubaï. A taara sigi Dubaï de. Ma ɲɛna o. A banna min bɛ meuble ni fɛnw dilan. Ayiwa. O ye fasoden dɔ ye. Antoine diɲɛ sualen don ka don ɲɔgɔn na. Awɔ. Ala ka suguba kelen don. Suguba kelen don. Awɔ. Ala k'an kunnaja. Amina. Nin sɛbɛn in an ye nin bɔ 22 septembre kɔnɔ. Baasi tɛ Yusu 22 septembre an n'u fo dantɛ foli min na. Sɛbɛ ne b'a ta an ka Mako Nouvelle Horizon ɲɛdankura fɛn min ye jamana ɲɛmaa ye Colonel Asimi Goyita i ka dɔn a ye baara dɔ n'u don baara n'u don in o tɛ dɔwɛrɛ ye fɛn min ye an ko min ma ko projet de système intégré de gestion des fonctions publiques de l'État et des collectivités nasaraka caya mɛ nka ni k'i b'a kuru dakuru ɲɛ kelen na o tɛ dɔwɛrɛ ye fɛn min ye forobaca baarakɛlaw ka taa se collectivités ma maa minnu bɛ baara kɛ
ye k'u hakɛ dɔn k'u da dɔn min kɔni b'a to i ka dɔn namara kana se ka kɛ sabu n'i ye forobaca maaw ta k'u lajɛ ja jate minɛ bɛ k'a fɔ maa caman bɛ yen dɔw to a sɛbɛn bɛ 2-2 dɔw to a sɛbɛn bɛ 3-3 maa dɔw fana bɛ hali olu tɛ yen an ka ma ko agent fictif olu bɛɛ lajɛlen ka wari bɛ ta u bɛ taa jigin dufa wɛrɛ kɔnɔ o bɛ kɛ majɛba de jamana ma min n'a bɛ miliyari caman ko fɔ fɛrɛ bɛna sigi sen kan ka bɛɛ lajɛlen don minɛn kelen kɔnɔ maa si tɛ se ka munumunu o minɛn kɔ ka Yusu k'o baara de bɛna daminɛ jaja maa caman bɛ yen maa ba caman bɛ yen k'a jira an bɛ k'a fɔ olu bɛ forobaca la u ka wari bɛ ta u ka saraw bɛ ta u ka ayiwa danganiya bɛɛ bɛ ta k'a sɔrɔ u tɛ yen n ko suw bɛ sara ta yan Patrick b'a ko diɲɛ bɛ dangan min na bi jamana ɲɛmaa ye faamuyali kɛ ani gouvernement i ka ko fɛɛrɛ dɔ bɛna sigi sen kan fɛɛrɛ min ni maa si tɛna se k'a kɔ munumunu fɛɛrɛ min ni bɛɛ lajɛlen bɛ don a kɔnɔ waasa i k'a dɔn ayiwa filamɛriw ani namara o bɛ se ka dabila cogo min na fɛn min ye Asimi Goyita jamana ɲɛmaa i k'a dɔn a tun bɛ nin kɛnɛ in kan ye a kun tɛ dɔwɛrɛ ye an ka mako gestion des ressources humaines faso denw bɛ baara min kɛ ayiwa bɛɛ lajɛlen ka baara ka se ka lakodɔn i bɛ min kɛ o ka dɔn i bɛ min na don min o ka dɔn n'i bɔra la don min fana o ka dɔn min kɔni b'a to faso i ka dɔn musaka kana taa tiɲɛ fu la ten walima ka taa ben dɔ ka dufa kɔnɔ k'a kɛ yuruguyurugu kɛ yɔrɔ ye n'i y'a lajɛ ministre min tun bɛ nin kɛnɛ in kan a bɛ ɲɛsin ale yɛrɛ ka cakɛda ma an k'a ma ko ministre de la refondation de l'État i ka dɔn ale tun bɛ kɛnɛ kan monsieur Ibrahima Ikasa Mayiga ale tun bɛ kɛnɛ kan jamana ɲɛmaa yɛrɛ kɛrɛfɛ jamana ɲɛmaa i ka dɔn colonel Asimi Goyita a ye kuma ta i ka dɔn kuma min kɔnɔna na n'a ye bɛɛ lajɛlen fo nka yan'a ka kuma daminɛ minisiri y'a bisimila k'a wale ɲuman dɔn a kana nin kɛnɛ in kan ka na kɛnɛ in ɲɛmaaya ta i k'a dɔn o baaraw bɛɛ lajɛlen kɔni ko o diyara olu ye kosɛbɛ fasirikɛbaa min fɔ a ko fɛɛrɛ min sigilen filɛ sen kan nin ye ŋaniya min dalen filɛ ka sigi sen kan nin ye ko nin bɛna kɛ ko ɲumanba de ye sabu ka d'a kan Yusu forobaca maa yɛrɛ da dɔnni a bɛ kɛ sababu ye ka nɔgɔyaba de don kow la n'a tora bisi baasa la i b'a ye k'a fɔ a bɛ taa ben dɔw ka tɔnɔ kɔnɔ o bɛ kɛ kojugu belebeleba ye n'i y'a lajɛ fɛn min ye i ka dɔn forobaca baarakɛlaw ka ko bɛɛ lajɛlen sigi sen kan ka bɛɛ lajɛlen don minɛn kelen kɔnɔ waasa kow da ka dɔn kow ɲɛ ka dɔn fɛn min ye ayiwa maa fila to a sɛbɛn ani fɛn min ye maa yɛrɛ minnu tɛ yen fiyewu an ka ma ko agent fictif fɛn min kɔni o ko u bɛ se ka dabila cogo min na k'o kɛn bɛ majɛba de ye i k'a dɔn min bɛ miliyari caman ni k'a cɛ Mali kunna an ka budget national n'o b'an ka Wagadenba ko fɔ i k'a dɔn o kɔni ayiwa o bɛ sen kelen dama na k'a sababuya kɛ n'a ɲɔgɔnna ko minnu bɛ kɛ an ka jamana kɔnɔna la a bɛ kɛ sababu ye ka foroba Waganden ni k'a sɛbɛkɔrɔ sɛgɛ kosɛbɛ a ye min fana da o kan o ye k'a fɔ i k'a dɔn sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na sɛgɛsɛgɛli minnu an bɛna fɔ ko contrôle physique o tɛ dɔwɛrɛ ye koyi dɔw de bɛ kɛ baarakɛla yɛrɛ taa bɛ kɛ ka taa lajɛ ni e de ye wa e bɛ min e tɔ ye de e yɛrɛ bɛ min contrôle physique i jɔlen ɲɛfilɛ ne ɲɛfilɛ i ka dɔn o baaraw fana olu bɛna kɛ sɛbɛnka baaraw o bɛna kɛ dafa baaraw don masinka baaraw caman olu fana bɛna kɛ jamana ɲɛmaa colonel Asimi Goyita a ye kuma min kɔnɔna la a ye foli ta ninnu kɛ ka ɲɛsin i ka dɔn ministre so in ma ka tila k'a jira ko ayiwa ale ka yeta ye min ye o de ye k'a fɔ namara bɛ se ka dabila cogo min na ale ka yeta ye min ye maliden bɛ se ka lafiya cogo min na i ka dɔn forobaca maa yɛrɛ bɛɛ lajɛlen da dɔnni ani collectivité o bɛ kɛ sababu ye ka nɔgɔya caman don an ka jamana na a bɛ kɛ sababu ye an bɛ bilankɔrɔ caman fana kɛ sabu fɛn minnu bɛ kɛ majɛ ye i ka dɔn n'o musaka bɛ se ka ta k'o don fɛn wɛrɛ dafɛ o bɛ kɛ sababu ye ayiwa ni ka nɔgɔya fana don kow la kosɛbɛ fɛn min ye colonel Asimi Goyita ye a y'a jira k'a fɔ ayiwa ko nin baara minnu bɛna daminɛ nin ye k'a baara tɛna jɔ a baara bɛna to sen na sabu ka d'a kan Mali mago bɛ nin de la bi diɲɛ yɛrɛ bɛ dangan min na bi ni nin wale ninnu ma kɛ a bɛ kɛ kojuguba ye an ka jamana ma jamana ɲɛmaa kɔni a y'a jira k'a fɔ baara ninnu donnen filɛ nin ye wa k'a tɛna ɲinɛ baara in kɔ ani ɲɛ jɔ a la k'a lajɛ min b'a to ko a daminɛ cogo min na a ka taa kun fori min b'a to forobaca maa bɛɛ lajɛlen ka se ka lakodɔn ayiwa ka se k'a da dɔn musaka minnu bɛ don a da fɛ o musakaw bɛɛ lajɛlen ka se ka dɔn waasa jamana ka foroba nafolo a kana kɛ tiɲɛnifɛn ye i ka dɔn maa damadɔ fɛ nin kun ye sɛbɛn ye an y'a salon ka bɔ Nouvelle Horizon an dɔn n'i y'ale bila an bɛ taa sugu la an bɛ tila ka na Masaba Cogo nka Ablaye Mayiga an b'a fo an bɛ an ka cɛkɔrɔba an dɔn an bɛ ɲa a ka dɔn Kayi sigi la a ko journée de l'Afrique la a ko n de awa indépendance a bɛ ta tuma min faso kanu kun don olu ye faso kanu u kɛra faso fɛ u ma faso falen foyi la an dɔn ko bi ko bɛ an denmusow de bolo baasi tɛ a bɛ ɲɛnabɔ an ka faso in kanu an ka kɛ faso fɛ a bɛ ɲɛ min ye an bɛ ɲa an ka cɛkɔrɔba ɲuman an b'a fɔ fo y'a fɔ Kayiba Jaba
jabate andon ambe mali flashi amba leta mi don amanyema mi avocado nyerella ajira ka fo ambargo ngara sawi mi anga fero soro ka kilno soro avocado kan kublina don andon ode konna ayajira ka fo fatri baya ajira ka fo asikate mashila anga jamana kono bi awa ambargo sedawo kata se iyo muama andon avocado mi nyerella oluko niyo aka mali oyo juru malika ikado awa mi yere na makeni sharia kono na makeni kechugo nyumanye o akra so ikado hakli daele o kake awna wala sa amse ka anga sorotaw ani avocado anga nafau wala sa amso ko o nyini sirache ajugo mina o minye avocado no tabana ka boy minye avocado reformu o ka nyeda kura minye avocado ko di awabara roma no tabana ka boy minye avocado nyerella abike so akara so we fanai anga kawni ma woro ko ambolo do nyambolo ina fo lagine ina fo murtani o minye avocado directeur général de douane inspecteur général Amadou Konate ay kado ale yen nimbo minye avocado nyiningani ukele alla andon avocado minye mali douane bismillah ko awa minye nyerella a minye onga frontière ani lagne frontière daeleli ikado awa minye ko mamseka navaj mentorala ako awa minye nyerella mali douane ani mali opérateur économique ko awa kado minye nyerella ni sira daelele anake so ikado awa minye onga navasrode belajele ko nimbado ka fo awa minye embargo o bimbe onga jamanaka o minye avocado lagne sira o farana ke avocado sababu ye minyi ka fiye boda dama amse ka tanga minonda chuko mina o ne jatimine ke maleni lagine che minyi aka suru wa no temena ka bwe maleni lagine che ne jatimine ke andon avocado minyi anga ko bela jele ye kelenye andon ami kangele mvo wa kado anga awaseko nanga dongo o bela jele ye kelenye alno asranga wolu tekele ko pse ka ke fiye niye nga andon no temena ka bwe don ma nyema akoni ye jatimine ke wati mina avocado fievre ebola nana jamana be ni onu ni lagne medda njebo bela jele ka frontière datugo ko maliko kwale sika ka frontière datugo lagne la amanga frontière datugo awnya daele leto o kado o bajara ka fo awni lagine benni kelea ani balmane sinjia o de bani nyuanje andwana avocado minye ani yoromi be no e avocado bamako Mauritanie ko fana kera so we miye ka fien boda di amma andwana avocado minye nyere la ayajara ka fo ko awa miye ambargo be maliga o minye don ma nyema alebsika bila jme absika o dama ka fo avocado miya ambargoy ninde siraka ke ako alhamdulillah ko abbe mali de bele jelefu mali chani muso demsa ani makoroba minye avocado na farala nywanga na bena ka utega di nywama andon na avocado koko na ausika kube na biye miwo abukete de o abana andon ikado awa minye nyere la mi avocado ko oniya timine ke yani ambargo yere kana anyi avocado lakana bale mi manfea foga ta se avocado coronavirus ma andon avocado abenata wati avocado minye olu fere su ko bele jeleke sorob se ka ke sorobulu soro chuko mina douana minye avocado no temena kabwe mi awati mina olu nana uyini avocado ministry mimbe no ministre de l'économie et des finances uyalla je avocado kanane reformu nye reformu ti dore ikado awa minye ka ko bama yelema wala sa avocado ab fere obsika soro chuko mi barakeda ani chakero absika nyeda kurabo chuko mina andon ode konan nasa minye avocado olumina mami don reseti apmeda mina olukon ngara so avocado ka chaman vara oka andon avocado no tabra ka boy mi tabulo saba ode kon be olu bulo mi avocado o tabulo saba a ikado awa minye nyerela oluke ka wulika joke no ide
andon a folo munye ikado baara ka kɛ walasa a ka dɔn ɲɛda bi sabati cogo min sɔrɔ bi se ka kɛ sɔrɔ bolo sɔrɔ cogo min don na a bi se ka wuli ka jɔ kɛ min ye a ka dɔn k'a lajɛ min a ka dɔn fɛɛrɛ minnu bi se ka tigɛ n'o bi se ka kɛ ɲɛda kura ye an ka douanenw ma an'u ka baarakɛyɔrɔw ma an don na a ka dɔn a filanan ye mun ye min ye a ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la min ye a ka dɔn douanenw kɔni bɛ ka wuli ka jɔ kɛ min ye a ka dɔn maa maa bɛ n'olu bɛ ŋanamu de ta i n'a fɔ dɔrɔgu i n'a fɔ marifa i n'a fɔ a ka dɔn nafolomafɛn dɔw bɛ yen minnu tɛ sariya kɔnɔ an don na a ka dɔn maa minnu bɛ u den ŋana n'o ye an don na a ka dɔn u kɛn bɛ ka fɛɛrɛ sugu bɛɛ lajɛlen kɛ walasa a ka dɔn ka dangaro la cogo min i n'a fɔ fobiyew i n'a fɔ a ka dɔn min ye bɔnmafɛnw sogo sogo tiɲɛnen minnu bɛ yen n'u bɛ bɔ jamana wɛrɛw la ni ka na an ka jamana kɔnɔ an don n'o tɛmɛna ka bɔ yen min ye a ka dɔn ɲɛda kura ye min ye an don o ye k'a lajɛ min b'a to a ka dɔn don bilenma jɛya an don a ka dɔn n'a ko sugu bɛɛ lajɛlen kɛ min b'a to min ye a ka dɔn dɔn ani a ka dɔn u bɛ se ka ɲɛda kura d'a ma cogo min baara bɛ sabati cogo min ɲɛta bɛ sabati cogo min o tuma a ka dɔn Mali Laginɛ cɛ hali bi olu kɔni bɛ min fɔ ani Laginɛ ka surun ani Laginɛ a ka dɔn hali an ka balo ye kelen bisimila an ko bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ sababu ye min bɛ se ka a ka dɔn ɲɛta sabati anw ni Laginɛ ni ɲɔgɔn cɛ o tuma douane maa ɲɛma a y'a jira k'a fɔ min ye Laginɛ ni Moritani tiɲɛ yɛrɛ la a ka dɔn min ye wulikajɔ ye olu kɛn bɛ k'o sira fɛ u kɛn bɛ k'o kɛ o sira fɛ ko o bɛ kɛ nafa caman ye kuma laban na a y'a jira k'a fɔ min ye an tɛ se ka nin si kɛ ni jamanadenw de b'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ni jamanadenw m'a lajɛ ka don da kelen fɛ ni ka tila ka bɔ da kelen fɛ o y'a ɲuman ye koyi Ala k'an kunna diya amina Mayi Jalo n'ale ka fasira an y'a bɔ Mali filasi kɔnɔ Mayi Jalo an b'a fɔ i ka dɔn dantɛ foli min na ne bɛ sɛbɛnda Yusu sɛbɛn min n'an ka ma ko l'indépendant boko 5,472 ye nin ye i ka dɔn an bɛ bi don bɔli la fɛn min ye professeur Marimata Jara ale de ADEMA PSJ a ma ɲɛmaa ye bi ADEMA k'a ye san 31 sɔrɔ i ka dɔn o sanyɛlɛma ɲɛnajɛ o baaraw bɛɛ lajɛlen kɛra ayiwa ka kumakunsigi sen kan ka taasibilaw kɛ ani ka laseliw kɛ i ka dɔn kuma caman fana bɛ yen ni k'olu fɔ a kɛnɛ kan i ka dɔn san 1991 san mai kalo tile 25 i ka dɔn ayiwa ADEMA PSJ sigira sen kan fɛn min ye kunungo ye mai kalo tile 25 san 2022 ADEMA PSJ k'a ye san 31 sɔrɔ ni dun y'a lajɛ i ka dɔn ka kɔfilɛ kunungo la baaraw bɛ cogo jumɛn bi baara jumɛn bolo d'an bɛ sini i ka dɔn lajɛba a taara kɛ CICB la min kun ye ADEMA PSJ a ma ɲɛma caman olu tun bɛ kɛnɛ kan Yusu i n'a fɔ kuma dɔrɔn b'a fɔ cogo min na di ka timi Ngadide ka fari fɛn min ye CICB n'i ye diden kelen kɔni ye ka bilenman ni jɛman ye hakili bɛ jigin fɛn min na o ye ADEMA PSJ ye ADEMA i ka dɔn dɔw kama ko ADEMA kɔrɔni dɔw kama ko ADEMA belebeleba nin bɛɛ lajɛlen ye tɔgɔw ye minnu kɔni bɛ fɔ a ma a fɛn min kɔni ye maa ɲɛmaaya bɛ maa bolo bi professeur Marimata Jara i b'a ye k'a fɔ lajɛw bɛɛ lajɛlen kɛra ale yɛrɛ tun bɛ ko ɲɛmaaya la ayiwa conférence min kɛra n'o ye kumalasigi ye barodasigi min kɛra kumako min tun b'a kɛnɛ kan o de ye k'a fɔ ko fɛn min ye parti politiques ye farafinna démocratie la k'u ka sini ɲɛsigi bɛ cogo di Fasiri Keba ye mun fɔ a ko an ka Mali ta k'a lajɛ ayiwa min kɔni b'a to a ko a bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo min na professeur Marimata Jara a ye kuma caman fɔ fɛn min ye ADEMA PSJ ale bi n'an ye para ɲɛ kelen kɛ kunungo kɔnɔ san 1991 a sigira sen kan mai kalo dɔ o tile 25 san 31 i ka dɔn a ye dɔ kɛ ayiwa fɛn min kɔni ADEMA yɛrɛ ka cɛbɔ o kɔni kɛra jamana ɲɛmaa ye k'a daminɛ san 92 la ka na bila san 2001 na n'a fɔ san 2002 la o baaraw bɛɛ lajɛlen kɔni o tɛmɛnen kɔfɛ u ka ayiwa cɛbɔ kun tɛ Alpha Umaru Konare ye ale ye jamana in mara i ka dɔn san dan a ko ni ADEMA lajɛ parti belebeleba nka bi bi in na o don ni bi cɛ i ka dɔn farafaraliw nana o don ni bi cɛ gɛlɛya caman donna i ka dɔn tɔn yɛrɛ kɔnɔna la min ye tɔn sɛbɛkɔrɔ Yobo Yaba kosɛbɛ a ka kuma na hali bi a y'a jira k'a fɔ ADEMA PSJ u ka dɛmɛ bɛ faranjɛla fanga maa ɲɛmaw ye min kɔni b'a to an ka jamana bɛ se ka kolosuma cogo min na k'u ka dɛmɛ bɛ an ka lakanabaaw ye ayiwa olu minnu kɔni bɛ su fara tile kan ni k'a lakana kuma fana i ka dɔn ka taa ɲɛ dɔɔni dɔɔni fɛn min ye lakana ye u bɛ se ka sabati an ka jamana kɔnɔ cogo min na professeur Marimata Jara a da donna o kuma caman na n'i y'a ta k'a lajɛ min ye Marimata Jara ye a kumana a y'a jira k'a fɔ kuma caman na ni ayiwa Mali ayiwa kuru kɔni bɛ ka lonbo lanba nka kuru in a ti ben k'a sababuya kɛ malidenw n'u farala ɲɔgɔn kan waati o waati gɛlɛya min man kan i ka dɔn o bɛ ban a ka kumaw la hali bi a ko fɛn min ye parti politiques ye ko an k'a lajɛ sabu ka d'a kan ko jamanadenw fanba de bannen don parti
politiques ye bi kosɛbɛ k'u tigɛ n bɛ i ka dɔn politique kuma na ko maaw ti parti ko jate bi k'a sababuya kɛ ko fɛn min ye gwɛlɛya fɛn fɛn bɛ jamana kɔnɔ ko maaw caman de y'a kala kɔni da ni k'a da parti de ko k'olu de ye jamana ci. Mariamaca ko i k'a dɔn o fana kan ka jate minɛ sabu ka d'a kan maaninfin hakilina o fana kan ka ta ba la a ko k'ale kɔni dalen don min na n'a ma ɲɛ ko an ko démocratie fanga k'a fana tɛ se ka taa partiw kɔ dɛ ko baara bɛ se ka ɲɛ cogo min na o de ye k'a fɔ parti politique kan ka tile sariya ni k'a bato parti politique dala hakilina min kɔnɔ ka taama o fɛ ko n'o kɛra laɲini min ye k'o bɛ sabati ko si anw ka maître dɔ tun bɛ yen a ko avec si on peut mettre Paris dans une bouteille. Si. Avec le si, S-S-I. Ni ne kun bɛ se n'o y'a sɔrɔ ni ne kun ye nin ye si. Si j'avais les pouvoirs, j'allais mettre Paris dans une bouteille. An ka si a jɔsi man di dɛ. A man di dɛ. Mariamaca ko a ko n'i ye ko in da k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ parti politique i ka dɔn jɔyɔrɔba b'u la nka ko yɛrɛ bɛ dangan min na a ko bɛ kɛ baara ye ha a ko si les partis politiques en Afrique jouent suffisamment leur rôle de fonction programmatique de contrôle de l'action gouvernementale, de socialisation politique, il n'en demeure pas moins que la crédibilité de la démocratie dépend de la vitalité des partis politiques à proposer des projets de société et des programmes de gouvernement compétitifs et alternatifs. Les projets de société, nous pas exécuter. Des problèmes. Ko ni parti jɔrɔ la ka fɛɛrɛ ɲumanw sigi sen kan ka programme ɲumanw dilan ko jamana ko a bɛ taa ɲɛ dɛ. A lawaleyali de ye ko fiɲɛ bɛɛ. K'an bɛ fara ɲɔgɔn kan yɔrɔ de ko don. Mariamaca ko a ko fɛn min ye i ka dɔn maaw b'o hakilina min da ale kɔni tɛ maa jalaki o la i ka dɔn sabu ka d'a kan ye ko o ye fɔ ko ban a ko nka démocratie fanga fana démocratie a taabolo fana tɛ taa parti politique kɔ o fana min kɔni de bɛ yen parti politique bɛ sigi hakilina dɔ de kama o ko ni parti bɛɛ tora o hakilina kan ka to sariya nɔfɛ ko gɛlɛya tɛ y'a la. U ka parti misɛnnin ninnu bɛɛ ci k'a kɛ parti ba naani. A ye hali n'a ma ci. Aw ka bɛɛ ci Antoine Mali fana. Yusu a ma se cili la sanni an ka kelen f'i ye hali ni parti kɛra ba kelen ye a tɛ fɛn tiɲɛ o parti sigira hakilina min kɔnɔ e ka t'o kɔnɔ bɛni sariya min bɛ jamana kɔnɔ t'o kɔnɔ a fɔra k'o ka kɛ cogo min a ka kɛ ten hali ni parti ba kelen don an bɛ taa o. Ko ne Mali la de ne y'a ye libéraux ni sociétés bɛ ka taa arrangement na. O bɛɛ ye ko min ye i b'o dɔn wa. Socialistes kɛ. O bɛɛ ye kundenna kelen de tɛ yen o. Sisan ne y'i ka tɔn sigi kundenna kelen b'a la taafa dɔnnen don objectif b'a la a ma se mankan na o. A ma se o la dɛ. E k'i kɛ kundenna filɛ dɔrɔn. Nka ne yɛrɛ ye tɔn sigi k'a fɔ na n ka nin dɔnni in sigi n ka n dɛ kɛrɛfɛ yan ni min ka jama cayara n ka boli ka t'o nɔfɛ kabi ye y'i taabolo jɛ o. A bada. Caman de bɛ sigi o kama. U y'o kɛ i bɛ ka. N'an ka maa dɔw fara ɲɔgɔn kan k'an sigi yan fɛ lala ko tɛ ten ni maa fiɲɛ bɛ ka taa fan min fɛ n yɛrɛ na taa fiɲɛ nɔfɛ. Consensus dans la démocratie monopartisme de. Ayi ko ninnu faamunen don nka professeur Mariamaca ye min fɔ o de ye k'a fɔ hali bi démocratie fanga ko an ka da la démocratie fanga bi sariya minnu kofɔ n'an sera k'olu bato i k'a dɔn ko fɛn min kɔni ye hɛrɛ k'a bɛ na an ka jamanaw kɔnɔ a y'a jira k'a fɔ a ka laɲini ye min ye bi Yusu ko fɛn min ye jɛkulu bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan bi ko hakilina wɛrɛ man ka kɛ jɛkulu wɛrɛ foyi la Mali kɔnɔ bi ayiwa min kɔni tɛ Mali jɔli ye hakilina kelen kan ka k'an bɛɛ la n'o ye Mali a ka lakana ye n'o ye Mali yɛrɛ ka se ka wuli ka jɔ sen kelen kan k'o bɛ kɛ sababu ye an bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ lafiya. Adama PSG ayiwa majigɛ min fana bɛ olu la olu t'a dogo dɛ san 30 in kɔnɔna la i ka dɔn gɛlɛya caman nana ayiwa caman fana ye olu nɔ ye nka fɛn min kɔni ye ɲɛtaa caman fana ye i ka dɔn k'u y'o kɛ han. Adama PSG san 31 u y'o sɔrɔ fɛn min kɔni ye lajɛw kɛra i ka dɔn kuma caman olu fɔra ɲininkali caman kɛra kɛnɛw kan ɲininkali minnu jaabira i ka dɔn ko san 31 Adama PSG. An dɔn ala k'an kunna diya ala ka sababu ɲuman d'a ma an dɔn o diɲɛ yɛrɛ a politique ko de cayara min ye front populaire ni extrême droite ni populisme les populistes. Yusu taa Danemark taa Norvège Suède olu jamana minnu filɛ nin n'u ka démocratie taabolo fɔr'i ye quoi jinɛw tɛ o maanifinw de don nka u ye mun kɛ u y'u ka fangaw taabolo ni sariya taabolo de dilan ka bɛɛ don a kɔnɔ maa ti munumunu a kɔ kan. N'i ye munumunu a kɔ kan dɔrɔn. N bɛ se k'o misali kelen fana ni ma farafinna o ye Gana ye. Gana y'a jira mɔgɔw la hali n'a bɛɛ dafan dɛ Gana y'a jira mɔgɔw la ko a bɛ se ka kɛ. U ka jamana ɲɛmaa ye min fatura Jerry Rawlings n'a y'o de fɔ k'olu ye sariya kologɛlɛnw sigi sen kan ko hali ni jinɛ donn'a kɔnɔ k'i tɛ se k'i sago kɛ. A y'o de fɔ. Olu ye fɛnw dilan ka sigi.
hali ni jinɛ n'i donna a kɔnɔ i b'i bɛɛ a ma i tɛ se ka bɔ a kɔ kan hali n'o bɛɛ dafan da mɛ farafinna nka i b'a ye k'a fɔ u ye ɲɛtaa kɛ démocratie la wa a bɛ se ka kɛ koyi a bɛ kɛ foyi t'a la awɔ a dɔw la a bɛ sɛbɛn da sɛbɛn min n'an b'a ta o ti dɔwɛrɛ le combat an dɔ n'a fɔra ko musow k'u janto den la an kun b'a mɛn an ka maakɔrɔw da ko ni den kɛra awa hali sa ye k'i b'a siri i cɛ la nka sisan hali n'i ye denw kɛ marijanɛ k'a kɛ lulu ye ka siri muso dɔw cɛ la u b'a fɔ ne ka fili ya bi musow cɛ la n t'a fɔ dɔ yɛrɛ u b'a fɔ ne ka fili a kɛra baara ye gasi t'i la bisimila min ye aw ka dɔ Nurukuru aw ka dɔ nin yɔrɔ in bɛ waleya de fɛ waleya n'i y'o fɔ sa i bɛ aw ka dɔ min ye ka yanfa i b'o ko fɔ nin ye denmisɛnnin zaba cɛmannin zaba an dɔn a bɛ ka dɔn cɛmannin ninnu de bɔra denmisɛnninw t'a dɔn ba taara foro la an dɔn an bɛ taa ba ɲini foro la min ye a bɛ ka dɔn denmisɛnnin ninnu dɔ tɔɔrɔ la i ka dɔn awa min ye ka tufe minɛ ten u yi bɔ min kalama u tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo ja denmisɛnnin ninnu taara ka taa cu kɔlɔn kɔnɔ an dɔn o cunen min ye a bɛ ka dɔn yɔrɔ bɛɛ lajɛlen ye tufe ye an dɔn a yeli a bɛ gɛlɛya min ye a bɛ ka dɔn tile kelen kɛra denmisɛnw ma ye tile fila kɛra denmisɛnw ma ye aw ka dɔn min ye a bɛ maa 200 bɔ olu kɔni wulila ka don kungokolon fan da 4 ani a banda 4 na an dɔn na aw ka dɔn ka taa denmisɛn ninnu ɲini an dɔn aw ka dɔn wuli ka jɔ o de kɔnɔna na u nana ka na kɔlɔn dɔ ye nka i ka dɔn aw min ye u y'o kɔlɔn aw ka dɔn u y'o dayɛlɛ u taara ka taa denmisɛnnin maa 3 ninnu dɔrɔn kɔnɔ est-ce a gɛlɛyara dɛ a gɛlɛyara o nin kɛra a bɛ ka dɔn Nurukuru a bɛ ka dɔn ale bɛ waleya fɛ waleya a bɛ ka dɔn yɛrɛ ye a bɛ ka dɔn ka ko mini dɛ n'o tɛmɛna ka bɔ yen an dɔn nin ye mun f'i ɲɛna wali n'i ye den kɛ marijanɛ ani lulu ye bi k'a siri a bɛ ka dɔn dɔw cɛ la u b'a fɔ ni ka fili an dɔn k'a sɔrɔ o tɛ dɔ ye i ka dɔn a tɛ kalo 1 kalo 4 i ka dɔn o ɲɔgɔnna bɔ min ye denmusonin dɔ ye fana i ka dɔn k'o fana tɔgɔ ye ko Umu k'o fana tunda nin jogo la maa t'a dɔn a tunda cogo min maa t'a dɔn a bɛ yɔrɔ min a dɔn k'a da tulu la k'a da jaba la ka den ɲini cogo sugu bɛɛ lajɛlen la o de y'a to a fɔra muso ye a y'a janto den la a dɔn na a bɛ k'a dɔn n'o tɛmɛna ka bɔ yen ko gɛlɛya dɔ bɛ yen bi denmisɛnw de bɛ minɛ a bɛ k'a dɔn farafinna jamana caman ni k'o bila bɔrɔ kɔnɔ ka taa n'u ye yɔrɔw la k'an k'an farati Yusuko ka ca an kɔni bɛ bɔ du kɔnɔ ka musow to yen n ko diɲɛ kɛmɛ funufunu de ye nka o musow fana olu fana bɛ du to baarakɛden bolo i den o i ka du koɲɛ o i ka du tobili o olu b'o bɛɛ to baarakɛden bolo baasi tɛ a bɛ ɲɛ wa a bɛ gɛlɛya o a bɛ gɛlɛya ala k'an kunna ja amina le funɛr ni ale ka fasiri ye an y'a bɔ le combat kɔnɔ le combat n'u fo Yusu ne hakili la ni sɔn ka dansigi i ka dɔn bi don kibaruw la an bɛ yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn nka yanni an ka bɔ an bɛ taa Kulukɔrɔ n'an sera Kulukɔrɔ an bɛ ɲɛmaa fo n'o bɛ monsieur le gouverneur kofɔ colonel Lamini Kapɔri Sanɔgɔ a n'a ka baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen gouvernorat baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen ni k'u fo n'an bɔra yen gouvernorat la an bɛ sin ka don i ka dɔn ayiwa académie n'an yɛrɛ kɔrɔ académie d'enseignement an bɛ foli kɛ u la fɛn min ye directeur d'académie ye Muktar Ould Umera a n'a ka baarakɛlaw bɛɛ académie baarakɛlaw bɛɛ Kulukɔrɔ an b'u bɛɛ lajɛlen fo ka taa se i ka dɔn Usumana Laji Banbama an yɛrɛ baarakɛ ɲɔgɔn don a fana bɛ baara kɛ i ka dɔn AE la Kulukɔrɔ kɔfɛ an ka foli b'u bɛɛ monsieur le directeur Muktar Ould Umera Yusu jɛmukɛ di tɛmɛ a ka fiyewu ale kɔni b'a ka chaise de munumunu k'a ɲɛ bɛn télévision belebeleba in ma i ka dɔn Kulukɔrɔ a ka bureau kɔnɔ ye an bɛ AE baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo i ka dɔn Kulukɔrɔ dantɛ i ka dɔn foli min na o tɛmɛnen kɔfɛ madame Duɲɔ Yakuni Duɲɔ a ka taa se Fatumata Jɔnbana ma ninnu bɛɛ lajɛlen lɔgɔli karamɔgɔw ye Kita an ka foli bɛ nin bɛɛ lajɛlen ye an bɛ taa tribunal administratif la ɲɛmaa bɛ yen monsieur le président